L'Amérique wasaden kulu ne a ɲɛmɔgɔya bɛ Nancy Pelosi bolo tun ka kan ka taa bi tarata wula la Daïwari kutama bɛna dankari kɛ Sunkaw ka kangaridakan na. Pelosi sera Malaisie jamana kan bi tarata sɔgɔmada joona la. Ntɛnɛndon na Joe Biden ye Ayman al-Zawahiri jatigɛ walekulu Al-Qaida ɲɛmɔgɔ ne a tun bɛ dunya dansagokɛlaw ɲininen kosɛbɛ u ka jate kɔnɔna na ka fagali l'Amérique lakanakɛlaw fɛ karidon na Kabul Afghanistan laseli kɛ. L'Amérique sanfɛcɛlu musobangana Brittney Griner ka kiiri kɛnɛ sigira bi tarata la irisiw fɛ nɔ ka da a ka ɲangili kan ko dɔrɔgu yera a bolo. Kiiri in bɛ sɔn ka falen fo san 10 kaso ɲɔgɔnna la. Guy Refita mɔgɔ fɔlɔ min ka kiiri kɛra ka da l'Amérique wasabulon dankarili ka ɲangira ne san 7 kaso ye tɛnɛndon na a somɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko kiiri ma lakɛɲɛ. New York maire Eric Adams ye état d'urgence laseliw kɛ tɛnɛndon na ka sabu kɛ ngɔnw ka kulenzo ye o taabolo bɛna Adam dɛmɛ ka dansigi kɛ nagakɔrɔ sariya talen dɔw la yaasa a ka se ka mɔgɔw jagoya taabolo dɔw kan u ka se ka bana ni carili bali.